Mali kunnafoni cakɛlaw ka hamina ko nu jurna ko tɛ fosi ye ka se ka kunnafoni jɛlen ni ka o ɲini ka di aw ma k'aw to aw sigiyɔrɔ la k'a lɔdɔniya k'a fɔ ko bi utukalo tile 12 ye san 2024 kunnafoni min nabaw si ka ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye kolonɛla Asimi Goyita ye ale kɔni bɛ ka layidu ni ka olu timɛ ka taga a fɛ sanga a n'a ka wagati ka sababuya kɛ a ka jibondo 401 na ka taa se 402 ma olu baaraw kɔni olu kolomo karila alamusa tɛmɛnen sakɔrɔkaw olu fɛ ka taa se Soloma ni dugu fila in kɔni bɛ kangaba o lamini na a ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye maa min ye sa o de ye Agibu Dambele ale ni a ka maaw kɔni u jɛra ka taa ni jiboden kɔni ni ka ale kolomukari a kɛra nisɔndiyaba ye dugulamaw olu bolo ka sababuya kɛ u y'a kɛ ni ɲɛnajɛ o ye a bɛ san yirika caman bɔ nin dugu kofɔlen maa ninnu kɔni tɛ ji ma ni ka o sɔrɔ k'a min kuma tɛ k'a fɔ k'u bɛ baara wɛrɛ tɔw ni ka olu kɛ ni a ye jiko gɛlɛya dan o de kɔni tun bɛ u la ala ni an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa sababu ni o ye kolonɛl Asimi Goyita ye u bɔra jiko gɛlɛya la an bɛ don min na i n'a fɔ bi. Kunu karido utukalo tile 11 san 2024 sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 5 o wagati fɛn min ye maa marafɛntigi dɔw ye sa olu kɔni tun bɛ bolimafɛn sen fila o la u ye bingani wɛrɛ ta ka anw ka finitigilakaw ni ka u sɛgɛrɛ yɛlɛmanikaw olu fɛ yen nɔ yɛlɛmali ale bɛ Kayi o mara la seere olu y'a yira k'a fɔ ko maa marafɛntigi ninnu kɔni y'u ɲɛsin an ka finitigilakaw dagayɔrɔ o ma ani kasobon o kɔnɔna fɛnɛ ma nka an ka finitigilakaw ala ni u ka basigi an'u ka ɲamakɔlɔsili sababuya la sa u sera ka ni maa ninnu ni ka u torin ka bɔ u dagayɔrɔ la u torin tora sa u kɔni ye u kunda Moritani ale jamana kan. An ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ lakana koɲɔ olu ma juma tɛmɛnen ni o bɛnna utukalo tile 9 ma san 2024 a y'a laɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sa maa minnu bɛ yen nɔ ko olu kɔni kelen tɛ ka u ka taa u ka bugulatigɛ sɛbɛn ni ka o labɔ ni an ko ma ko carte biométrique ko bɛɛ lajɛlen ka taa ka t'i ka carte ni ka olu labɔ k'a sababuya kɛ carte min ni o ye bugulatigɛ sɛbɛn n'an ko ma carte d'identité nationale maa minnu bɛ yen nɔ kɔni olu taw kɔni wagati o tɛmɛna k'olu ka taa ka t'u ka carte biométrique ni ka olu labɔ yɔrɔ kɔfɛ n'o ye an ka polisi sow ye ka taga se mairie ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ olu ma ko bɛɛ ka t'i ka carte ni ka olu labɔ kunnafoniya kɔni a bɔra an ka lakana minisiri ale yɔrɔ la ni o ye général de brigade Dawuda Ali Amadine ale yɔrɔ la. Meteo ale ye kunnafoniya ni ka o bɔ ka bi ka yira k'a fɔ ko sanji kɔni ale bolodalen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ mɔbitikaw olu fɛ yen nɔ Banɲagara Douanzan san Segu Ɲoro ka taga se Tɔnbɔkutu ale ma o kɔfɛ sa sanji kɔni a bɛna na Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ Nara Joyila Kucala Sikaso ani an ka Faba o kɔnɔna la ka taa se Buguni ni Kita ale ni Kayima ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko sanji nata in kɔni a bɛna kɛ bi wa a nata o bɛna caya kosɛbɛ bɛɛ ka hakili to i yɛrɛ la. Bagi kimɛliw jaabiw kɔni olu bɔlen kɔfɛ juma tɛmɛnen an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ kalanko koɲɛw ma maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ fo ka taga se sabanan ma a y'olu kɔni ni ka olu bisimila juma tilelafana t'o joona wagati min na a maa fɔlɔ yɛrɛ o ye Bintu Filamuso Jalo ye ale kɛra bagi kimɛli maa jɔyɔrɔ fɔlɔ ale y'o sɔrɔ k'a sababuya kɛ ale de ye kalanden bɛɛ lajɛlen ni ka olu dan an ka ba Maliba ale kɔnɔna la san 2024 ta o la a ye kuru 17 ni murumuru 50 ni ka o de sɔrɔ série science exacte o la a y'a kɛ kalanso min na sa o de ye kɛyɛrɛ ye kalanso min ni ale bɛ wele ko Jinɛ Sira Kulibali ale bɛ Kalabankorokaw olu fɛ yen nɔ maa min ye jɔyɔrɔ 2nan ni ka o sɔrɔ sa o de ye Abdel Nazera Jalo ye ale fɛnɛ bɛ kɛyɛrɛ ye kalanso o la n'an b'o wele ko le Castor ale kɛra jɔyɔrɔ 2nan ye a ye kuru 17 ni murumuru 18 ni ka o de sɔrɔ maa sabanan ale bɛ wele ko Huma Hasana Kamara ale fɛnɛ ye kuru 17 ni murumuru 15 ni ka o de sɔrɔ ale fana bɛ kalanso la ni o ye kɛyɛrɛ kalanso in n'an ko ma ko le Castor ka lɔrinya kana fɔ fɛnɛ ko filani minnu fɛnɛ ni olu ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ni ka o sɔrɔ fɛn min ye defu kimɛli fɛnɛ ta o la o fɛnɛ maaw kɔni ye le Castor kalandenw olu ye.
wagati mina ina fo sisan no kitakaw ulu fe no kaba keno koni o bolendu ulu fe no nga ana ta bobe feminye kaba yi koni ale kuru saba o be ka fere sefa wari dorome keme ma munu be no ni ulu ye kaba sano do be ka yera ka fo ko kaba koni a daka gele ma do fene koni be ka yera ka fo ko ni hakaya koni ko kain ka sawo be ke kaba nunu koni ku ulu te bo kita dugu o konnala abe bo kita burusi dugu kondori koni o konnala ninga na fere kitakaw ulu fe no ko de koni kera a gelali o sababu ye. Ameto kitakaw ulu fe no alisa no sanjiba o de konnana araba temeni na utukalo kile wolonvla samba flani muga ani nani kitakaw ulu fe no asanji kon kera sawe ni ka makelen kon ka obone anina makelen min kon ni ale bonena anina ale demsen fitini no musumani san saba o bonyangoye so koni ulu fe ne koni bina ka taka se jago fema ni sanji kon tarani ulu bela jelenye ayira la ka fo bugotigini mini o demsen fitini ale koni bonena anina alina bari kontumi bon ma fen senfla o sanfe nu kumbe ka ukunda laptani sola ni melekani yere koni ale fartu mandi ala ji kon tarani uye shifina ko koni ulu sera ku sekunu de mayira bela jelenke wala sa ka seka bon ma fen senfla ani din ninka ulu labo nga din koni ale nin koni tora ala usera ka bon ma fen koni fana nika o labo ami do ke ala ka barabara dan noya ba magato ni san koni fila bela jelenka e haklito ika demsena wa beka e haklito iyere la samana finki toramna ika ijo fukata fo ko san kon temena wani san fene temena o te san jiwoyo o to o tale ika seka ler kelen boyongo nika o ke itoro la wala sa sanji ale be seka teme ko nyuma ke chuga mina kasoro imata bla a jiwoyo ola. Ameta nyama koroka ulu fe no uka polisi so mi be no ale polisi nyamani albele ko Bubakar Dumbia ale koni bora ka tegada femiye bingani kala ma saba o bonyongoye munu nulu ka bara kunya shinte foshima ka bingani wala taka ma koni ka ulu segere be mona lamini o konnala ma munu ni tegada ruka sa o dode sumi ka taka se burama alema aleni enoko wushi beti jo sambi saba o bonyongola waji chama kera ni manu koni keleme ka quartier kono mo ninka ulu ni siri ka daw kun kena sa bana goro ka ulu fe no sana goroba ka taka se jatula ale ni senu tabakoro ale ni gwana ni manu kontun torolembe ni bingani kala nunu bolo kosobe uka wa bara kunti foshi o de ka ta mo uka panu ninka ta ubo uka so kuna kan tuguni uka batru ka taka se uka grupu electrogenu ma ube ulu shien ninga taka ni ulu ye u era ka bara yero kontun la ko don ko dok me no okume kurambara ninka oke kelen kumbe ka bara kunya shine be butiki fere o ma oni anyogona were anga fintikila ka ko ni tegeda uka ni wati na we kiritikila moka buluka. Amita ko kange barula amita Burkina Faso ko uluka jamana o konnala karo galantene tigila mama bishegi ani woro garandara ululila utukalo kilo woro katase aklita o ma Burkina fintigila ka ulu ufe ni kuna fone kondira uka kuna fondiso ale fe kari temenina ni obena kunu karima. Ameta Niger kaw fene feno femiye sanjiba o de koni fene nana uluka jamana o konala utukalo kile wolonvla akara sababu sa ninka gelera si ma bakeleni bisaba ani wolonvla oni akunkan fe o ma bakeleni bisaba ni wolonvla konna sa ma bikononton ani saba ulu jogina ma bikononton ni nani koni bonena anina ma binani ani nani ulu tora jila ma biduru bonyongo fene koni so koni de bina uluka ni kuna fune kondira ministre so fe ministre so mini anyashine be du konyo ulu ma uranda jamana nyama ale sigira kokurani oye Paul Kagame ni ale chien nanna ye jamana nyama ya ola uranda jamana ale konnala ayi kale jamana de ulu nyama utukalo klita ani keleni obena kunuma ma bayirika chama ulu de tumbe aka sigili orla kigali ka ulu feno uranda uka ni jamana nyama ni oye Paul Kagame akoni kelenga kalikan kesa aka kalikan nyashina femma ode ben ani kelenya obeseka sabati tugomina tsinginyo ma uluni nyokonche Paul Kagame ka oladonia ka foka chibeti jo sambi woro ani woro la jamana nyama kalafili kalo temeni konala sa kemesara aye kuru bi konotoni murumuru tan ani shigi nika ode soro
ka kunnafoni datuguni Urusi jamana kɔnɔna o ye fɛn min ye Palestiniens ka jamana ɲɛmaa ni o ye Mahmoud Abbas ye ale kɔni bɛna taa Urusi jamana o kɔnɔna la bi tɛnɛndonya o la kɛrɛnkɛrɛnnen sa Mosukaw olu fɛ yen nɔ ni o ye Urusikaw ka faba kɔnɔna o ye ani Urusi jamana ɲɛmaa ni o ye Vladimir Putin ye an'o kan ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kunnafoni in kɔni a dira u ka lasigiden ale fɛ Urusikaw ka lasigiden fɛ Palestinienkaw olu fɛ yen nɔ ni o ye Abdel Hafiz Nofal ye ale ye kunnafoniya kɔni ni ka ale cari kunun karidonya la a yirala k'a fɔ ko Palestinienw ka jamana ɲɛmaa utukalo tile 12 kɔni ani Putin kɔni u bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ni u bɛ bɛn sini tarata donya kɔni o ma u ka kuma ɲɔgɔnya fanba kɔni bɛna boli baara ɲɔgɔnya siraw o fɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Mali kunnafoni jabarani na jabɔ aw kulo garzɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ni k'a da kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan hakili la aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniya olu la ni Ala m'an ka jɔnya jɔna aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ na sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn don n'a nataw la.